juru sara masa ala aywa el hayu el kayu masa kenema masa fangatigi el samiu job mana yoro apobila yasabu ni bi farawo jogoro anyebila yeli masa foni odo akbar balu wallahi setigi ala sada misali ka jamana bina domi a binani dolari ni euro miliyari hakewdi alimami min ni tigara kene ka bayirika de misiri min bɛ masul masul do nabila yunusa jɛgɛ ye yunusa fɔdɔ ka bila yɔrɔ min na o de do wa bil ara a fɔdɔla ka bila yɔrɔ min na yiri dɔ falela ka mini yaktin a yiri bulu ka bɔ komi namasa dimɔgɔ tɛ sigi a la o y'a sɔrɔ a banalen don a man kɛnɛ bili o yɔrɔ in na nabila nuhu ka kulu taara bɛlɛ ka bɛn n'a yɔrɔ kelen ye o yɔrɔ in na alisilamɛw ye misiri don silamɛya ɲɛmɔgɔw bɛ min jamana jumɛn don i ka hiji yɛrɛ bɔda ma tugu i ɲɛna wa kɛra dɛ alisilamɛw alakira ba sallallahu alaihi wasallam ne ko ne b'aw ɲininka silamɛya o a y'a nɛgɛ de wa ayiwa ayi tiɲɛ yɛrɛ don ne fɛn tɛ dɛ sɛbɛ don ayiwa ni silamɛya ye tiɲɛ ye ko silamɛya ye hakikatan silamɛya ɲuman yɔrɔ bɛɛ feerela wa jɔn de y'a feere i bɛna fɔ maa min tɛ diinɛ la wa la kama Allahu akbar at-takbir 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 thumma at-takbir la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisilamɛya la ala kira ka kuranɛba a ye sariya o sariya fɔ u y'a bɛɛ tereke n bɔna mɛn na e min sigilen don k'a ma tereke i bɛna mɛn o n bɛna a tɔ ti to u y'a bɛɛ tereke k'a bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ seli dama an k'an seli Allahu akbar o seli don o bɛ ka kɛ cogo min na e yɛrɛ ɲɛ b'a la alisilamɛw n'i ma da la sariya min lehina yudnina min jalbibihina zalika a ko fɔ ciba yɛrɛ de ko don n'i ko ko sariyaw ma fili bɔ suratu ahizabi dayɛlɛ aya 32 o dɔrɔn ta suratul ahzab mori dɔ sigi mɛ o don wa i y'a dayɛlɛ kuranɛ b'a bolo yan fɛ nin ye duguturu ye a ko kuma in fɔlɔla alakira de la alakira ma to yen ni sariya min ye ma fɔ ala jurumutɔ tɔɲɔlikɛla ala bɛna yafa e ma alakira furumusow fɛn min diyagoyala olu kan ma fɔ ala ma tɔɲɔna ala bɛna e to yen yan
Na. A ko ala kira. Ayiwa. A fɔ i furumusow ye. Na. Ani denmuso npogotigiw. Ayiwa. Wa nisa'i lil mu'minina wa banatika. Ayiwa. Na. Kuma banna. Jɔn ye sɔrɔ tigi ye jamana in nɔ yan. Ayiwa. Npogotigi ɲumantigi. Apara koko. Kamu bɛ siyɛ cɛ o cɛ ka da la yan denmuso ɲuman dɔ b'a bolo. Walima musoninjɛni dɔ la bilalen don. Ayiwa. Allahu akbar. N'o bɛ bazɛn tigɛ dutigi la ka ban nin muso in maa sɛbɛn dɛ. Allah. Allahu akbar. Denw n'u musow. Ayiwa. Ale hinɛ ni na min jabi bi hinɛ. Nka disabirilen ye jɔnw ye. Ala a ye disa bɛ mɔɔw kun na nkalila ala la n'a musokɔrɔba man diya denmisɛn a y'a fɔ ɲɛna. A ka ca ye. Nka musokɔrɔba kuma fɔra nin na. O ma fɔ dɛ. Denmusow ma ta u tɔgɔ ma. Mais e ye selibaga wale jumɛn ye k'a denmuso forcer disa la. U t'a forcer dɛ. A bɛɛ ma fisa anw ka retraite ninnu ye verre kadaraba donna ninnu wa. Sini bɛ ɲɛmɔgɔ kɔnɔ. Denni b'a kun digi k'a kɛ n ba piège ye. Ka puturu fiyɛ a kun la. Ka tila ka jini pantalon don. Ka bɔdeni gɛlɛ a yɛrɛ la. Ka n'i jɔ a fa la boisiniw la. A bɛ se k'a fɔ ma fille i ka fini ɲɛna boy merci. Ababa. Mais ala kalila Muhammadu ka ala. A ko maratigi kelen kana sen bila kaburu kɔnɔ k'a sɔrɔ i ka maraden kelen fosila ka bɔ ala ka kumakan kan. N'i y'a kɛ i ka sali t'i kisi, i ka su t'i kisi, i ka jaga t'i kisi. A tant que mara kelen jɛlen don e ɲɛ cira o kan. Baara balo. Mais du ka dɔgɔ anw fɛ yan ni lɛni tɛ don kun kɔnɔ du min na. A ka dɔgɔ dɛ. N ka dɔgɔ. Amaba. Lɛni tɛ don kun na yɔrɔ min na. Ayiwa. Alisira dɔn. Na. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wajibi wɛrɛ la o bɛ gɛlɛya. A bɛ gɛlɛya dɛ. Bari silamɛya ni tiɲɛ kɔni don. A tiɲɛ ka kan ka fɔ de. O bɛ fɔ dɛrɛ. Ni npogotigi ye disabirilaba nin kɛ yan i bɛ gala yan o y'a banicɛni dɔ. Ala ko muso ka masiri bangeli ka masiri bange. Ala ko ye haramu ale ka diinɛ la o. O don haramu don dɛ. Na. A fɔra ko disa ka biri de. A fɔra dɛ. Mais i t'a du dɔw kɔnɔ dutigi cɛkɔrɔba. Ayiwa. A n'a muso de bɛ disa bila. Siga t'a la. Nka i bɛ bɛn ni npogotigiw ye da la ngali la ala la. I b'a fɔ ko salamu aleykum u b'a fɔ oui bonsoir. Alahu akbar. Nka o bɛɛ mana sa o salen u b'u tɛgɛ bɛɛ. Lafiya min yɛrɛ kun bɛ k'an bolomolo o bɛ Musa la ka dɔ melega kunna ka taa. N denmuso banna dɛ. Allahu akbar. Bɛtɛ funɛ tila a la dɛ. Ayiwa. A ɲanji kun tɛ quartier in kɔnɔ. Sirbe. Allahu akbar. Abrati. Nino. Alimamiw. Ayiwa. Aw sɛgɛnnen don dɛ. Kosɛbɛ. Olibali. I bɛ t'i jɔ jiden dusu tolen kan ka seli o kan kun. Ayiwa. A kun tɛ ala dɔn n'a bɔra fitiri a ti don du kɔnɔ fo 3 heures du matin. Allahu akbar. Siga t'a la. A ba y'a seere wa fa y'a seere. Na. Mais dan tɛ ka du sɔgɔbali bila walima denni bi bɔ banicɛni dɔ b'a bolo a bɛ taa finɛtiri wɔgɔsɔ ta komi jakuma n'o kɛra banicɛni bɛ wuli o da yɛlɛ kunkan kelen dɔrɔn ka don ka t'i da ni dugu jɛra a bɛ 1000 d'o ma.
Nimi ma dodona ibo semburu karbe faka fode ko fatwa inzigi mesoko Linda ake to wait. Bale. Siripe. nga deni era nyumo che o era de ba foi Aywa. seru tambla nga sosa yi shukoro la nitse ka tade What's about? Siripe. buabe cha unga leka ko mangela sa chakoroba e sara Peu. Ituna. Na? akon leka ko mangela o ya kele barai Karabarai. no kera kamala bi da deni ka kata do fortu kono Na? adame libugo kono retraite Allah. kame ala ya da ma ko fo ka bode nungulu Aywa. Bani wa wuli bani. Avarachi. maintenant jamana éducation folo Na? anga du ko ni de éducation bona o datura Kera. fo che du mangeli Aywa. école maître Na? amere awde Wala. Let's go. demisani be minga école sula to ka fana bako demisani bi po de ba shi sa wulo fra ka école sosra de mine Na? ka éducation ba pew asorola nga kala yoro de la billahi Asorolai. Aro. nga école so ere man sa mandarsa e biwa Akabsa etere. Siripe. Amadi. Abanye. nga man fusa ya Akabsa. ayo Na? Michel leçon doke Na? deli do bu sigi Aywa. ku dam brigete Michela Aywa. Michel yɛrɛ ni kele ba fɔte n'a ka da a kala n'a ma da a y'a tu Aba fota. Siripe. Amadi. e bɛ se ka nin ɲɔgɔn don wa Ite sere. kele Aywa. Ne te mugati vo. Michel an bɛ dun ka sali an bɛ de bɛ seli Ubitimaga. deli ne bɛ taa dɔn kilasi kɔnɔ Na? fini min b'a la ka tigɛ nɔ cɔri i ɲɛ b'a farikolo bɛɛ la Peu. Kenega. muso la éducation o de sigi cogo ye k'a kɛrɛ dɔ k'a sigi Aywa. bari finini ka dɔgɔ Katuwa ko. bulɔkini tɛ tɛmɛ tɛgɛ fura la Aywa. ni misi y'i jɔ tableau la Aywa. a bi e ɲininka k'a b'o sɛbɛn a bɛ taa tura sɛbɛn Atakbir. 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 La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi deni Na? deni ne ka bagi falela defu la o kana balayɔrɔ misi nɔ tɛ Aywa. Agnota dɛ. a bɛ moyeni don deni ko fo ka taa bagi moyeni don a kun defu yɔrɔ la Kosɛbɛ. deni bɛ t'i jɔ Aywa. n'a ka papiye ye a ka demi ba ɲininkali kɛ ko tuma ko nin bɛ bagi la wa Aywa. ayi ko defu de don olu b'a minɛ k'a da ye ka bɔ sigi a kan Allahu Akbar. Aro. mais moyeni sɔrɔli la e delila ka 30 di mɛn o la i delila ka 25 mɛn O t'a la. Tisoro. Ote. nka o bɛɛ bi don denni dɔw kun kilasi kɔnɔ den min ka bon tɛ bɛɛ ye npogotigi min tiɲɛ bɛ mais n'a hakili ka bon musomanin bɛɛ. Aywa. O kɔni kuma tɛ o. i bɛ san saba de kɛ i t'a sɔrɔ Na? misiya y'a jan don na Aywa. an bɛna ɲininka lahara don dɔw ka moyeni bɛ minɛ o la k'a di dɔw ma A bɛ kɛ. nka ala bɛ yen dɛ Ala bɛ. a y'a jan don nin na. Tiɲɛ. nin ye jamana yɔrɔ caman de ye walahi Aha. kamalennin dɔw bɛ taama sanji b'u bugɔ Tiɲɛ. nka a bɛ kalan k'a ɲɛ bɛɛ ma Aha. u bɛ n'a bɔ zoro Allahu Akbar.
Akbar. On dit. O bɛ tila ka turuwali ta ka tugu mɔnzɔn nɔfɛ. Siga t'a la. San 10 ani kɔ. Mais kalan bɛɛ kɛ. Ko daro kuma tɛmɛna ni misi dɔ cɛ. I ka ekɔli ko bana. O b'a kali ko fo n'ale bɔra fo n'ale lagare bila. N'o tɛ ni kɔni bi paase yan. Ayiwa. Ɔ misi i bi ala ko. Fana tɛ paase ala fɛ dɛ. Na. Ne tɛ n tɛ fɔ. Sani kow bi tan de. Ayiwa. An ɲɛ b'u la. Anw ta ye ladilikan ye. Ayiwa. Wa ma la rasul illa al balagh. Nindo. Ci sera dɛ. Sera wala sera. La o kira fiti. Na. Amaba. Bana pew. A y'a ja don yɔrɔ la. Na. Dani ni sipu kurunin. Ayiwa. O de bɛ don kilasi kɔnɔ. Kosɛbɛ. A dabilalen cogo bɛɛ la. Ayiwa. Nka a bɛ misi dɔw ɲɛnajɛ. Allahu Akbar. N'a ye tile 10 kɛ n'a ma don ka na dɔ b'a kunbɛn cɛ i ka dogo a den ma in dungɛ ye dɛ. Bani ka wuli bali. Kana taa muso ta ye bilen. N'i mago bɛ ŋana si la i bi a ta ye n'i y'o ta a bɛ ŋana den wolo i ye. Kosɛbɛ. Na. Walahi adamaden ladamu. O tiɲɛ. Anw ka lamɔ banna yan de. Pew. Bana. Lamɔ banna yan de. Den min bɔ so kɔnɔ ka taa kɛnɛma de. Ayiwa. Mais lahara don. Na. Ngalela ala la ala na bolo fila don kaye dɔw la. Ka sɛnɛgɛ fila don u kun. Ka kulo fila don. Ka nɛ don kaye dɔw dabara kɔnɔ u na kuma in sigilen ɲɛna. Allahu Akbar. Walahi ekɔlideni ka kaye. Siga t'a la. Deni bɛ kaye kuru sisan k'a da ɲɔgɔn na ko e bɛ taa min. Ayiwa. Ba dɔw bɛ yen u bɛ siran u b'a fɔ e bɛ taa ni lɛri la ne bɛ taa devoir la. Ayiwa. A devoir bɛ kɛ de fɔli jukɔrɔ. A bɔ a bɛ taa kulonkɛ de kɛ. Kaye ne bɛ ka bɔla ye. Ma ne ka kaye de bɛ bolo koyi. Ne bɛ taa devoir la. Nindo. Matière dɔ de b'an bolo k'anw ka misi ko an k'an jija dɛ. Ayiwa. E bɛ taa min n bɛ taa kilasi dɔ fɛ yen. Allahu Akbar. A tɛ taa kilasi fɛ yen. Na. A bɛ taa kulonkɛ yɔrɔ de. Tayi. Barachi ne tɛ maa si t'i fo. Donc kaye ne bɛ ka bɔla ye. Kuma lahara don kaye min n'a fɔ ko bilahi. I ye bɔli o bɔli kɛ n'an kun bɛ taa kulonkɛ la filɛ. Kaye ma kuma. A kumana. N ko kaye na mɛlɛkɛw ɲɛ minɛ ka taa bɔnni bɛɛ yira u la lahara. Ni ne kaye fa bi pɛtɛw pɛtɛw kɛ. Na. Amadi. Amaba. A y'a ja don denmisɛnw na. Ayiwa. Misi an jigi bɛ aw ka sa dɛ. Kosɛbɛ. Nka denmisɛn o denmisɛn bɔra n ka sɔn a san 7 yan'a ka san 20 bɔ misi a bandilama nana so kɔnɔ. O kɛra. A kɛra tan. Siga t'a la. Ɔ ni ɲɛ bɔra i ka kalanden fɛ ka ban a b'e lamɛn bilen. A t'i lamɛn. Fɛn min fɔ a t'i don kunkolo la bilen. Amaba. Bani ka wuli bali. Ala. Ayiwa. Denmansaw. Na. An bɛ taa min sisan. Ayiwa. Yɔrɔ banna. A ma nɔgɔ dɛ. I den lamɔ de k'a kɛ waleju ye. Na. N'i y'a bila ekɔliso sira kan. Ayiwa. Sani kalo dama dama a bɛna commencer k'a sigi k'a ɲɛ jɔ i ɲɛ la. Allahu Akbar. Ni tiɲɛ. Amaba. N'a ma ɲɛ a la a b'a bolo fiyɛ k'i ɲɛ kɔrɔ. A y'a janto nin na lamɔ tiɲɛna. Attention. Kitabutigi nana n'a ye. Na. A ko ele Adam. Ayiwa. Afidalu min al-mali. Kam saatu. Asiya. Na. A ko ladamu. Ko a ka fisa ni nafolo ye. Siyɛ 5. A ka fisa miliyari. Kosɛbɛ. O ye tiɲɛ ye.
Na? Ako ladamu. Nini mohojera na ladamu la ibi ladamu inafadi soro dodi. Ba soro. Amadi. Ema da kuma la. Ta gele no la kamo. Kuma flene. Ako eli muluku. Aywa. Ako masaya. Fanga. Ako wamani wajada li muluku. Ayo muluku li Sulemana. Falabu yajidu ladamu. Fala yanfa muluku. Tiaye. Ni ala ye masaya di ma ka fanga ka bonya ko mi masa Sulemana ta. Ni ladamu ma yi ka fanga la. Ladamu ma yi dewla. Amayi musola. Ala ko ka fanga be kojugu de simosa. Ati lafia. Ati lafia. Pada. Fanga ma tebe aw nyana ya na kamara de wali lamon de wali muso be ko so wa. Aba deli kai. Achama. Utemena ma. Nafolo beti. Na? Ibi jobu le dugu kono nafolo tigi donda. Safe. Asira ne krefe. Na ko papa. Muto ina. Ne ka mobili yala na tandi. Ne agwenu. Ne agwe. Sani nga se turina. Na? Atara do kono kabwa. Kakila le ajo ne ko ngonyini alatu. Nimbe mba ka jamana ingolo ya. Bea. Chama. Deni josi ni mo ko fe o taba normal adi. Aywa. Hali sigara ka mo to ko fe. Sigara yana mache. Na? Wala. Aye ni naje. O pe de sécurité ni. Oludo. Ngono mena. Na? Ako el nasa. Aywa. Ako dame. Na? Dame tigi de be mi. Aywa. Dame tigi ere be mi. Aywa. Ti. E ka ale bangera. Nete ndefo. Ako el nasa. Aywa. Ako dame. Na? Ako ni ala ye dame de mami mo ko ni Abubakar Sadiq. I dame ka bonya ko ni Abubakar Sadiq. Aywa. Ni ala kira ka sai ba do sallallahu. Salim. Odo. Aisha tafa. Odo da. Ala kira terke. Ko saba. Adilla ka fo ala kira ko kuje sababe nyo nyini fe. Aywa. Iko fo ala yi ala ko kende. Na? Ala kira ko fo. Abubakar da ari ya fo. Na? Akwa fo ala yi. Neni eka je ka ke bada ya saya ka fara. Ala kira itege da mo ko ala yo ke kaba. Ako kofe afo alay na ni ne fatura ne ka alijina ni ka alijina o ka tuno na kira yi bulul flaketa kwanga alijina ube ko min noni da aywa na ako afo alay ni ne fatura ne kaburu ni ekira kaburu ka kenyo angerefe kira itege da mo Allah ni madawla ni dunam medito aywa abi fo jamana ni mo ko madine Babu Salamu Duna. Ni dona Babu Salamu Duna fe. Na? Ni sera Babu Aisha. Aywa. Katemoka doni arawda be. Nyuma molo fe. Giraji fima dobe. Na? Ala kira dame. Aywa. Abubakar Sidiki dame. Sayyidina Umar dama kefe. Aywa. Allah. Sabab. Wala. Na? O Abubakar Sidiki. Ale teri de kuye ala kira Muhammadu ye. Dono kira yi jo minimaro la ko ye nafolo di ala na bi ibi mikoro siri mo ka koro ka fo ka dese ka mede atemede bebi tieke ka ti ko fe aywa almami tabango atuku ala kabede na Ati. Wuli bali. wana ma kuma bladro ubisa nya onyenga changa almami achuko ya yala matende na le retna ibulu da nufaro sa na ni re ala ko ebli aywa jagu ya te ala ko yoro no ben yoro tay tiga to la odo ya judi na kira ko ye nafolo di alama abe min di alama o bawi mejey ako na ibe min di alama ako yite italo ko ni wakile ni
mamo na wakili ya di mkodomo aywa ako tani wakili ibi kame sheki wala kame sheki niyo wala na kame flagi aywa wari misay nana de mi mo kame fla ye joli soro wari wakili no ye joli soro kame sheki di tayo kame fla mi nana di mo ni mo dungo do bi ko wore yele idaw Allahu akbar ye kame sheki mi ni ala mo de tay itado kame fla mi nana di ma ni mo dungo do o bi ko do si mo zi o kabo de sigatala ay warti alam na Siribe. Braji. akale ka fo sayba ma ay warti alama na Sayyidina Umar tara ka warisi misali la sigiro ma sheki kanani to kanani dikram na ali olu be akete Sayyidina Ali no ngunda na volotiki bawi olukunde awar siriki tara do aka sogono o ya sora ni kira sallallahu alaihi wasallam bi baroke sali ubetu sigi bamalini minga kunyeshi kira ka dabo aka bo dabo na uya yira na maka nyenno go ma yoro Allahu akbar Bele. ko na abito ga fo kira ako sisa ngapsa ne rema de ko bi mudukali mimine buli na abi basheki aywa kira ba fo ala barkata na ala ka tujugo nyuma dibo aywa ngaino warti bije na ko nyina ko minongele ma ko ngalodo de aywa aka warto bi famara ta fiye da otuma mami na fara ka warti ala mo abogari siriki yere tara sogono aka basheki ataru betata aywa ko kira warfi Allah kira ida da klokro ako kuma mincho demaya bulu aywa enne baroke mimbe bulu ndo ne ba do abogari etikalote na ako chiba ko nye demaya cho ala bulu التكبير التكبير ثم التكبير لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم fasina me ute ka dala na ka tanjo iku aywa ka kla ka duru jijomo ni ma se ko ke ete ita Siribe. fasina me ute ka nyogo segele do aywa yetien nella ka rifaye yafo bagandigi do aka baga undo na do ka furula na furutigi tumana minge bagandigi dege furutigi fana kunji birila aywa ka kla ka buli na bagandigi yere na kira mado do aywa utara no fe akoy ka baga onye chenike na ika demsa on fana clara ka furutigi fa ka buli aywa furutigi deuna na no fe anana mita wa sharia boila na ni fara ife aywa ki tugu ka ni fa fagali o nyon wetien النص بالنص ha ni be ni sarani na fona kera maro fai ma yasra re kotobe bar ni min jena Aywa. sharia be bikabui kotobe ni min jena wetien o kale na utara furutigi mini aywa ako annana iwela kuyemi aywa khalifa de ko anga nani ye abakar sidiki fle umar umbe fle ya ikanga fadi akwa yengon aywa ameka dine mara nyomfe anga ala kira sallallahu alaihi wasallam na gani mini moro ino ya aye khalifa fo ka gele ya de doga khalifa do be mbolo aywa ma do mi na fafiu kotobe
ne ka denmisɛnw ye min kɛ ne kan ka fa di nka kalifa dɔ bɛ n bolo maa si t'a mara yɔrɔ dɔn ni ne yɛrɛ tɛ n'a ye n fa k'a sɔrɔ mɔgɔ t'a yɔrɔ dɔn jurumu bɛɛ kɛ fila ne kelen ka na aw ye ne fa walasa jurumu ka yafa nka jurumu wɛrɛ bɛ yen dɛ a tun bɛ jɔ n ka taa kalifa in d'a tigi ma o ko a ma e b'i jɔ bila yɔrɔ la o la a y'i ɲɛ yaala kira mandenw na a y'i bolo si Abubakar Sidiki a ko cɛkɔrɔba ye ni ma na a y'o minɛ Ala kama ne ye kira mandenw ye ale don a y'o minɛ Ala kama a ka hararu bɔ o ko Abubakar e jɛnna n'o ye a ko a y'a bolo si ne la a ko Ala kama a ko Ala kira kama ne jɛnna n'o ye anw ka misiri falen n'a ka 500 bɛ la e k'i bolo si dɔ la bani dɔ n'a ka jalamugu a b'a bolo si k'i ɲɛ a ma kɛnɛ ɲɛna dɛ i b'a fɔ ko Ala kama a b'a fɔ Ala jumɛn Allahu Akbar Ababa ngo an ka silamɛya ye I dusukun mana minɛ kelen jija fɛ dɛ kan sɛnɛ misiri la nka a minɛ I dusukun la sɛbɛ la n'i y'a jamakulu minɛ I ti kɛ silamɛ ye fo k'i sa mais a ye alimamuw ɲininka kɛ alimamuw bɛ misiri wele o kelen kuma dɔw k'a safa to yen k'a k'a nayibu ye k'a k'a alimamu ye kelen mais du min bɛ dafɛla la a bɛ du ba kelen bɔ o kuma maaw taara min ni sɛbɛ don n'a fɔra ye wari bɔ ka kɛ ɲɔgɔn ka misiri kɔnɔ n'a kɔndɛra u bɛ n'o jɔ ayiwa min sɔrɔla 600 don nka n dalila Ala la n'a fɔra k'u ka setigi dɔ ka kungo bɛ yen amalakaw b'o la sen la yahisibu ana ma lahu akila Allahu Akbar kabi kalo sani yɛrɛ o bɛ k'a mara sa ne terimuso ka denmuso la kungo bɛ yen o ka kɔɲɔ bɛ yen o ta minɛnsiri bɛ yen kabi kalo saba nka ko misiri kɔgɔ bi na wari faralen ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan 1000 min b'i se Ala ma misiri don I ka sangaso t'i se fila t'i se wari di Ala ma n'i ma di yahisibu ana ma lahu akila n'a ko kɛla la yubazana fil hutuma n'a ma wari n'o ani tasuma cɛ mɛlɛkɛw b'a kiru jahanɛmɛ tasuma rɔ وما دراك نار الله أقول تاتولي على أفئدة إنها عليها موصلة في أمد ممدد قولي مودا كو تسمع بيينجي جول سكون هو دمي مانغلا دمي يوم مالك سانيرا كليبي دانغونو فلي أيوة الله أكبر جانبي وغاندي أيوة كيدا كنو نعم داسري نينجي جروبي أيوة في أمدي الله أكبر أول دي ألم لا وكله أو بغير سيدي سيدي شريعة واتي سونيانا كيتيغانا أيوة وكوا بغير سيدي بي سيدي كمولو تيجي يرولا واتي سونيانا كيما يدا أيوة أبو بغير سيدي ولي لا فارق كتا سيدي كمولو تيجي يرولا نعم sigile tura wati nana se mami na fara o kuma kulo tigelaw cɛ kɔni ma ye kuma Abubakari ale de y'a jɔra a kɔrɔ Ala kama Ala kira kama o kuma kulo bi tigɛ ayiwa u sina ka cɛ ni boli ye ka na wɔsilenba ayiwa ka n'i bɔ ka bi ka Abubakari Sidiki minɛ k'a sumusumu k'a k'a ka bɔ yen k'i sigi ayiwa o kɛra dɔrɔn forotigi denw ko a y'a jɔ ayiwa a ko anw fa de fagara a ko Abubakar Sidiki an b'i mɔ ni Ala ye an kɔnɔ e kun bi cɛ in dɔn wa Abubakar Sidiki ko ne t'a dɔn ayiwa
etado e ko ko ndado me fara ala kira mando no akwai da sora ka jodi goro to de bi na fa aywa akwai jora goro kumina na afara nye kira mando ne akafo shini ko kira mando do desera ka jo mando were shere yala na ko sira fagali nye aywa ala kama ole kama ne abawar sirki shon Allahu akbar at-takbir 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 sama takbir la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bana wuli bali. ukola na ako sisa bagandigi ku échappera fagali bulu kama bla inola na munya to isagira kaniyere ti fagali mo ngoto aywa ako ne sagira nye laidu ta ala kama na mashola ala kama kabla ne plajiro ala kira koso aywa ndara kalifa indi na min sagi kana aywa ngalo tigi boy ngasa ala kama Allah sanga ala kira ka aljina so Allahu akbar tigi dewo aw nyafa kobana Madi. Wuli bali. o silame joli ka du farala ya na nte yafala akacha Shetala. nte yafade hiya ndonyo aywa mise mina moke Sirbe. halli misari la fangala Na? mise fiya dai wurdika Allahu akbar Nada lagade. indo amaba kira ga silame ya ni aywa o ko nteni silame o ayi saki alaba na ayi saki alaba na segira ala mo lafiya nana ne y'o den fɔ dugukolo sanfɛ ni cɛ o cɛ jɛra i b'a seereya i ye fɛn o fɛn kɛ seko amadu la i kumana n fɛ n y'a fɔ aywa Amadi. kabi ala ye n da kabi ala ka n da ma papiye ta fanga la k'a don jɔ bolo kabi ala ka n da make Sirbe. a mɛ a bɛ min a tɛ ye ya ate Amadi. o ye se ye wa se ye ala de se ye ala de jɔn se ye ala de ye Brachi. Baru. a ye yafa ɲɔgɔn ma na politiki tɛ silamɛya la aywa wa minaseni t'a la silamɛ bɛɛ ye kelen ye ne bɛ miiri don dɔ de m'o de fɔ aw ye mais ne jɛɲɔgɔnw b'a dɔn na kuma dɔw n'i bɛnna ne ni nin ye kungo kɔnɔ i dɛmɛli b'i ban o sigatala i b'a sɔrɔ an bɛ baro kɛ f'an bɛ taa n dalo ɲɔgɔn na ka taa fan wɛrɛw fɛ kosɛbɛ a bɛ kɛ dɛ silamɛ e bɛ sa silamɛw i bɛ balo silamɛw wa a bɛɛ y'i kɔrɔ nin ye a bɛɛ dɔn diinɛ min bɛ anw bolo ani faamaya ka kɛ setigi ye ka sigi bon kɔnɔ n'o tɛ taa ayi alo ti taa a b'a jan don na na ala bana fɛn min na n'o ye ibilisa ye aywa yɛrɛ bonya fitini n'a yɛrɛ silamɛ o silamɛ la i tɛ hali ala ka alijinɛ kasa mɛn bitame bitame Sirbe. Abrachi. wa nata b'o cogo la na nata man ɲi dɛ aywa ni nata yɛrɛ la aywa o y'i ka jahanɛmɛ jɔlen diɲɛ kɔnɔ yan bilahi sigatala kɛ cɛ i ka kaari fɛn bɛɛ kɔ na Amadi. fɛn o fɛn n'a nana a kunsuma ni ala y'i ka jɛ aywa ne ci hali ni diɲɛ na diɲɛ kɔ i b'a sɔrɔ ce o ye tiɲɛ ye maa o maa diɲɛ na diɲɛ kɔ i bɛ diɲɛ na kɔnɔ fɛn bɛɛ sɔrɔ na nka jɔn o jɔn ma diɲɛ kɔ fɛn ma kaari wa i ni gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na dɛ ha e t'a sɔrɔ ye don o don ala fɛn bila i dusukun la i bɛ sa i t'o y'i ɲɛ la o ye tiɲɛ ye sigatala Wuli bali. silamɛw na n ko dunan dɔ tɛmɛ dɔ sira ala kira ka so sallallahu alaihi wa sallam sali a don kira ka du kɔnɔ ko dumuni min bɛ yen aywa a bɛ komi misali la dɛgɛ kun kelen o de ye surafana bɛ yen na dunan in nana si b'a donna muso kan k'a fɔ a ye aywa ko i bi ala bɛɛ kalan na an bi i bi yele fa aywa an b'an bolo don minɛn dɔ k'an sigi ten an bɛɛ b'an tɛgɛ ko an b'an sigi ten dunankɛ bolo ka to ka gosi an bolo la Allahu akbar Amadi.
ngo alijire nti soro ka soro esigile do ni kono bara ka fi ka bedu ngalo o koni o manu na donata ki da bon donata doni blue sirbe mimi bolo doti momo ban aha wallahi uya Dominique na ni chey bolo da bolo bi geshi bolo la aywa chey bolo dege kun soro chey ko ma du na abe Dominique aywa siba bet ibolo do kato geshi bolo la Allahu akbar klale tro siba itiga ko am so itiga ko aywa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah nawndo nyeta daka nanga imita kafe sa sirada la de daga itamine Islamio na ngo Islamia ni ne ka damo sikatala Islamia ni ne ini mogokanyala kiminda ini mogokanya kumini ini mogokanya makanyuma ini mogokanya herebela aywa madi baharu nale dotima kini titomo kata tuli na ni mo kewa i ala ni rodu Allah abrachi ala ko lahara do ko jamakulu tan fla de bi ko kabru ko wala ne abrachi sen numo goy jamakulu tan fla aywa ko do bi bo ko kono bara bu nye ko mi kuru aha yeje ko kono bu nye ko mi kuru sawni bunde no kebe ko kono fara ni tatuna kini Allahu akbar ko manga bibo Allahu taala yoro ko ni ma manunu do ni nya maude ko mamunu kumi jaga fara yera ka dunja ka uti no usigi no la habata Allahu akbar at-takbir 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 thumma takbir la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sirbe ko jama kulu wala be aywa olu be wuli ki bolu lajo jaleme domo kasa mede kilometri ba wulofla na kasa dona bi nuna aywa obi no mi na ki jo ko manga bi bo sangola la ko ni ma manu nu do ni ne mauye mamudu kumbe jene yake kadu Allah kashiria do kasira monye na jagele ya Allah na ko ala de ku kasa bangito wala kuna mina nasi wala yakhafuna min Allah na idadi baharo bani wako ayango na semi wala Allahu Allah akbar beledu lindo Allah beledu akwa jama kulu wala bi ko kaburu kuno fataturuna afwaja na lindo no wulila kebo dwele yo kandiga ledu aha Allahu akbar ugwele kaburu kuno dale aywa ko ba fo ko bana mino bana meleke o ba fa bi jimi abi Dominique aha santra tul zakon o ye yiri do aywa na de ko duguma toki abike ngorogo kulo fulai na Allahu akbar ala ko ni yiri ndurula ya tulole kela unye na lizalimin Allahu akbar madi ako ko jiri de ntobo sa ako ma fo ko mo bala o ya so abe jode ngolo fule tigedu aywa no ye saimula o da kono na o ba ye saimi ko gongo no fe ka kini damene dishila Allahu akbar madi kumbe maulu mando unyakui neni awu aywa anjituna forsa yako weche wallahi na dono ni we mebi baya kulu manali na madi weche baharo ni mo siralen de ni alisa aywa mo jangere ali fle alala kusaba na nyere kera sa bana nga dono ikele kuma bali aywa ibi tati kabo ifuche koro ywe aywa hali miribati
ni alimoru kolon gerefe hali ni shuke geshilala a vidri la doba fa a keddo ni vidri kana ci baru ubeti fidi usba ni medjid mo wore mo na fambana ni musulman bay na ni parle tundani chugami aywa nga bandigi keto fune ka ku fili nyege na kambi kide ku fondo ba pulo mene kisiki nay Allahu akbar na je fudi fudo mais ala bato bara ede kuna kati nini nyigire kono ni miri ibe suno mate bilai suno te moye mo mi mani miri aywa ena to saboni na je kono kan miri ay Neto, dati se mafio. na shusu sabana do kafu kono aywa ala ba fo mele ke moni na ko nyejeji ayeni do shina kalide aywa aka nyekise usaki tugulo bara jasana farkula inaje anapa na Grippe! Wala. no kera ubi ni fe shina na ka wuli kasiki no kera shi me kerefe fileli ka yerela aywa ko ne farkulu na ni ni toli tugoya aywa abone tachena Lahu. no kera meleke ubi ajedi abi bule ngeta ako buloka bunu ni yo nani ne tawa aywa Allahu akbar no kera tumo bi wara ka bonno fa ba fa saya Allahu akbar selame na Bango wuli pali. sadi alama Barachi. ni misri wele kama aywa boy katane ta ala ka sani wati kele na duru yele lila wani ngela ya mun me ka fo nyebe daka de ibe daka de Allahu akbar wa ala teriya ala fe teriya o de bi lafa mutuma na mbade o dokera ni aplo gresege wala ami juma were kono na ala ka here kanye amin Baningo. ni ala sona amin bi yono bango ni ala sona bango dugu bisaba ani duru nyogo hali ba ko fe bana na o dugu do bala aywa farla nyanga kangata ala tafo Grippe! nindo ni ala jena naye amina nzeze katola inshallah yono juma kona abaji jawla ya ni ala ka je ala ka juma wele gira aya ko kumala se do be aywa anga alimanu amufo na ala sona dara aliman babe yaya do be ya akande bu be adulo karemo sidibe odoa binama sidibe o be ya na tere ba yo odoa obe amanga imam bafo no yanga sheku ibujugo inshallah abafo ananga karamogo no yanga malimu bai musantugo amafo abeya idrisa jara odo na aka fosiri kera kuna shini aywa afana kera mugadamu ye ka sigi gulo ka kuna shini okera Amadi. no idrisa ye alamidu mutugula flemi aywa imam mali amafo doni ba fo feme kene nga ko fi mi meya doni ba kanu baw aywa aw munu meya ma befo ndogo ke baba sidibe ka bo bani mo dego o fana beya abeya nga foli baye ala ka barka ka be wasa amin mama beya ala ka barka do ila ala ka hela ke de no amin toujours ala san dabili o bura joila osaba anga karamogo du afay wajiri kala bay joila osaba no ba fo ko to nege maru ay wajiri chamange bani moda osaba o denge beya aywa anga foli baye na ala ka barka do ala amin ala jonga cha osaba do na misiri kono sanganga ala funai aywa alhamdulillah ngamale na akwale shego amadu kana sanga jade Allahu akbar abe france yace annana de nye kanude aywa ndita fanye ka daika na
nana fɛ o don a ko bi juma a bɛ na dugawu fana minɛ ayiwa an ka foli fana b'a ye alhamdulillah ala ka barika don a la ala k'a n'a wasa ala ni ala kira bonya sali ala nabi ni kuma minnu bɛ yen a bɛ se ka tɛmɛ n'a tɔw ye alhamdulillah assalamu alaikum kalandenw an bɛ foli k'a ye kalandenw a jɔ an ka seko fo an ka seko fo ala ka seko mɛn kɔrɔ nin ne zabiya sabanan ye kula yan zabiya fila in an fi sabila kɛ k'a bɛɛ jɔ ɲɔgɔn kan n'an y'u seko wari minɛ k'a dɔn ka zabiya ninnu jɔ k'u jɔ wallahi kadiri jara zere ayiwa an wari de fara ɲɔgɔn kan ka zabiya ninnu jɔ an bɛ fi sabila kɛ ka zabiya ninnu jɔ na dama minnu kulo arajo la bi ayiwa ko fundani bɛɛ kurantigɛ la an ye kelen sɔrɔ bɛɛ maa si tɛ k'i wɔsira bi wallahi ma wɔsi seku a ko yɛrɛ kɔni ye ni ala ye min seku ma ko nin kɛ don min na fo ni kɛbɔ ye ko dɛsɛra la wallahi a yɛrɛ sago de a ka kɛ ka ban o don an ye zabiya in jɔ k'a ban an ye mɔnzɔn ye ayiwa an tɛ baara kɛ dosi an ta ye zabiya ni seku ma sara na siri bɛɛ b'a minɛ de an ka seku fo an ye kelimu sɔrɔ ye ni tile joli ye ne bɛ tile kɔrɔ an tɛ minisi mɛ n bɛ sira de diyagoya an b'a minɛ ayiwa o kabako ye koyi kabako dɔn wa seku bɛ min di an ɲɛna tile fɛ ayiwa min di dibi la o ka ca n'o ye ayiwa sura malo hakɛ min dira ma ka taa di ala y'a seere a kɛra an ka seku fo ala k'a mɛn kɔrɔ amin ala k'a ɲɛma amin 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 salim an ka seku fo madamu fɔ kuma ɲana ما بدر على المملكة بدر على المملكة كيف فيك أيوة نلا صنع أيوة أنا إمام بابي أدرى إمام ما فوقه فليتفضل مشكورا معززا شيخ الفاتح الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الإسلام أكان على تام على تام سوناك أني شيخوني ككلين لكن أنكليفه كان كيجون الإسلام أكان على تام نبرة الإسلام أبغى جنبه فرانكا أما فلسطين أنك شيخون sabu shehu ne sutra amma in ala ka yara bi ala ka sutra amin ne bunya amma in ala ka yara bi ala ka sutra amin ne korota amma in ala ka yara bi ala ka korota ayin bo yende amma in ala ka yara bi ala ta ka noro ka ay amin al-islamu fu inteke bamana ko ko jara bata do ke koronta nda ya fa kada mun ka juma ta mane koro ne ka misiri commission mo ko misiri la kan ga misiri batterie tiende do Clébé, à mes séries de la Cagna, ça vous clébé. Mais les Soukora, on va faire batterie, tiens, à Yérénia Mateso. Pour ma femme, elle a sur la mode, les ministres pour la mine. Un gars prayant à la cama, pour la masse à batterie. Et il va vous qu'on a demandé de remettre tout. On est à quatre coups de Robert en 11 ans pour coller. Oh, ben vous l'avez gagné. Alors, je vais faire un canacania sur le drum et dire un appel ma vaca. Mais alors, Hagrid, il a mon gars. Moi, je vais faire un parfum, je vais chez vous. Duro, juma do sheku e boyo nga fara nya. Ko ma asra da rabe na masaka na. Ai min ke zawiya da. Ai min ke an karan ko sale an ka muso ka fatu di yara. Ai be fara nya. Ga obe ka nyanga na sura me ko de do. Ngana kan ya fara. Sibirin na fara ko. Ka tara dura sa ma e tuto ko ya. Ka tara ci kungurun na. Ngo ba sitara. Odu je dimashi. Nya fa na vokanda. Kamisiri ko batiri ko fa na. Ntene. A batterie sans bien procura na jisa ka di aka kala do ko ta ne ba ko ka da misiri la halaka Allah takbir subha takbir la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam
super. Ame verno kala de bebe seni. Hera la shala. Yena la nora na na. Agora yena la ka ke fiye duma. Sa kera fiye duma. Bidmara. Ala shere nya fanga na ko. Ni ko ta ka fosu la mawe kenaka. O ka do o ke sheku. Kana ka ga chide. Kana kana police sheku ma. La police da mata ko yi. An wani da samu sai bai ya soro kana fo sheku yi na mai ni sheku fe ala kama ay an kanu tugo mi ka ke ala kama amma fa kana ka misirin na an ka jora bo fe na ka do kai an boy ni sheku fe ala kama aka ta do na ka misirin na akana ka jora bo mu jora bo mu fe na ka do kai an ko ne da ko ni ko mi ne imam ye kan te se mara ko sebe o ma amma ka ban ko no ya kan na ibu ye o ma ka ko da ma kan ka mi fo abo fa ka para ka la so ya abale aslame an ni na hera la wala hera te ba masamu ala kan go an bela jiri alban pana ga amena mi fo an bela jiri nyina alhamdulillah suma alhamdulillah ne tenga mi silen fle an ba ala barka daga kira barka muna ay sabani je domina allah taala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam abad jahili demina tabwaka akode musulman kile kana sani che pakle ako ni alama tele kan ni wona che kan tele je kuno ako musulman kile ga sani che pakle ko siga ga to ni na muso na be duo dukuna na kelen pedum che pakle njira na kanya ba che pakle be ga fakle pakle allahu akbar musufle aywa wallahi ni nu ngana dube be ala tanike ka kalfa sa bela ay do almamiya kalfa don bogola ka jamana kalfa don bogola nga ye tuta ka kalfa musula aywa wa hum rahim wule dine aywa onga muso de bi amal nana dongo do be ya sira de aywa mbatu kam li fuyina min ben dawti ka ko no mi de unna kuya amaru kula mi no islamiya o gomi aywa Afrika mi folo abakar firkiye tamuka kelala ala kira ko fembe pana ke foi te ko jonde badi alamo sedo bakar tara do ka sokona ka ga fembe che kanada aywa ako amane ni je alamo ako yamu to ko ala anaka kira wa amar de bugu to apodi na wani gile masinte nyo gile masinte ante malo ya la sura ka malo gile izin fle ga buga mo la hinai ala ka joro kama no kire lilo angata pakire aywa una na ni buya ta ka di jamana mo anga kira ka ta ko sema ala ni ala ni kira tiye nonda abuna sami babulo no banado amaru ko be bambulo ga ala ti sare abe ala min ko o tesa abe kira min ko o be aka kira la na non na tara bulu fena do mi na ni bulu fena banado jode do ko ma joyi ala jani ni joro bi no ba bulu amma inna allah taala fe nabi hamala jalla hara la ala kan amin korota be ala bulu ala kan ko be ala bulu ala kan lafiya sigida ni lafiya be ala bulu be kira bulunga alhamdulillah asababu nyuma allah taala ko te mutamo fattabi sababa fa kulli shay'in sabab ay sababu la bato kawo fembe jeguno nale ala ba gella harani jiha bebe sababu kono ya nyonsura amadu de kodobi sababu dudu wa aka ala do ne fina no woy wanti ni chama babe jamana nguno ala fenge min teze amrula ngana ni ay ka ba toge ala ni kira do nuna nonda de wa kilan dibi ba min sinina na munzuro idiga wa kilan bliku ya muhammad dala ala ni kira ala ti jafa ala fa ala kana na jafa ala saraga dine bani chegan baraja yemin ganya akhira ala التكبير ثم التكبير لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليكم السلام ايوه Ondage dele fle shego yenkanu ke ngam wadamu yi nana kungo fo anyango kungo sira ko abi ngam wadamu ya sigi ke beri ay aywa ka joni kungo difaze ka joni wadamu ya difaze kenkara ma mo gora ke tabe ni do ni shego fe ba ga do kanya kungo mi se ka lafi hera la tun aywa
alhamdulillah rabbil alamin me ala tanu ngo kala hera dana aywa akira me mo ya soro no me toro soro aywa mi shogo fo ma barika da ke do kan ci jani kenani labaw ma ala ka dam amin jani kenani labaw ma ala ka dam ala ka woludo ala ko mer ala ko ke kan no men barika mi mala ya rabbi mala ka barika do woludo ala ka porta di dosa do ala dawla di sutura do ala ko ka ala ko ya ala ko ka kira kan ko sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah ne be doni faranin kan aywa andinga be mode akuluntala nga anga tiemfo aywa flawla nyumando e shigwe no te ngo be sira flanye de ngo fo kada kan aywa anga almami no ye ya aywa bide ko bena sababu du mina zawiya la yanka chaya me bi ngana yambi o ye ya aywa furusiri tumengolo aywa nye furusiri intelia de kana sabla akan naibu anaka naibu yenwele ayya ne ibuna mabaga yode ne be muntula nga ne deraka di sigida imbe bodo an ye deraka sigile ne muntula aywa ali shina an ye deraka odi aywa ne fa dara nyoganye tike ni atake neka aywa wa ne ko nye muntula ka abe so ngankele aywa an ye deraka yi almami yenwele aye bunya fonye ka fo sheku ye bunya minke derai akadai uba fe kana fuli ke nga yala aywa ne ko te bashi aywa minga furusiri telia kan ay amna ka mo na yu'minu billahi wal yawmil akhir wal yukhrimu dayfahu aywa anga sheikhul fadil anga usazi min baladina Dulan الحسن دامني إن شاء الله صبر في كلامي إليه إن شاء الله وإذا كان له يعني التحني أو الشكر أيوة وليبلغ لنا شكرا أستاذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم أنا مسؤول باو فولي سلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكوفي كانغا جماعة بلا جيليكو keren-kerennya angga siku ba imani boleh jual bini alasan ukanaya siku kat tanudu bani ko ka bebe siku mingo bi wuli nonde siku chama bita bango debi bisilla ma deli ka siku do fe ne ma deli ka tajo siku dola na ye ibura dugu dora kana ka dugo ke andi an ko ke andi ke ko to ke du bo wa ira kan an yere korote do aya baro bo nyina no karambo ya e bela ka balma kebe chego amadu abito ka baro kenya na kuma chama fone re alla nyini ba fe kai nyela wallahi ala yishiri ne di chego e domi wallahi de aka do do Allahu akbar madda jeni chego na wallahi nin na de kana nyeda chego nyira de kayroka ka sababu ke madda ji ala Seko ni ne yɛrɛ min filɛ ma wurudi ta fɔlɔ nka ni ala sɔnna a ma bɛɛ sira la seko ni ne y'a lase yɔrɔ la a ka kuma wallahi olu ma deli ka seko ye fɔlɔ ngo ne ye seku dɔ ye wallahi ma deli k'a ɲɔgɔn ye an ye seku caman ye seku min bɛ taa fɛ a ka village la seku bɛ seku la n'a nɔrɔ la e la k'a sɔrɔ misi b'e fɛ wallahi ka misi bɛ ban a fɔ ko mun na kɛ a na o na e bɛ misi dɔ faga e bɛ dɔ d'a ma ma deli ka seku dɔ ye a ye 200 bɔ a kun kan k'a fɔ a y'a ka misiri dɛmɛ ni nin ye seku ni ye balikɔ dugu o dugu kɛ a ye wari min di u ma dugu ma a ye misiri dɛmɛ hali a bɛ taa a bɛ dumuni min dun ale de b'a dépenser di ni silamɛya tɛ mun de b'o kɛ o b'a yira k'a fɔ nin seku nin tɛ banikɔ wari fɛ dɛ a b'a fɛ k'a yɛrɛ yira banikɔkaw la ka se ka banikɔkaw kana ka taa ala sira fɛ o la n'an ma nin seku wale ɲuman dɔn walahi an bɛ kɛ fitiri wale ne yɛrɛ bɛ bɔ dugu min na karamɔgɔ dugu don n yɛrɛ fa ye wajulikɛla ye nka an karamɔgɔ ne taara nin fɔ ɲɛna a ko walahi ko nin ɲɔgɔnna man ca nin ɲɔgɔnna man ca dɛ n ye nin seku min fɔ nin wallahi nin ɲɔgɔnna man ca o la an bɛ seku nin fɔ k'a wale ɲuman dɔn ne kɔni bɛ min fɔ seku nin ɲɛna a kana décourager hali bi a k'a cɛsiri a ka banikɔ taa la an ka dugu la ni ala sɔnna a ma an ka dugumɔgɔ bɛɛ bɛ na nin seku nin dɔn bɛɛ bɛ na tugu a fana kɔ bɛɛ fana bɛ na tugu a kɔ parce que an y'a dɔn tiɲɛtigi le an fana b'a dɔn a bɛ tiɲɛ sira kan o la k'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn a bɛ ɲumanya min kɛ
Munimani misali ala ya fo corona kono masalu lezina yanfukun amwalu fi sabilillah kam masalu habati an bada sabata misali la ko mo min bi numa yake ka kan na folo takado ala ka sirafe ko misali e mo be nyokise kele da a chorola to tusa wolofla o tusa wolofla a kele be nyokise keme ke angara mo ko na folo ti bade se ko di mbolo be ala di bulu abin numa ya min ke wode ba kan na folo taya wallahi mo ko cikana jusini se ko di na folo kula wallahi abe kan numa mi ga waka na folo taya ba abin ka an folo de na ye jobo andala ka di fanda do ma ko ba do ya di ni se ko ni ye wa keme jibi sini abin million ke be sababu so ala reka ka ka do fo ita che wala ami se ko ni fo abi duwo ka nye ka duwo ni na refe ka fo ka duwo fana ka anyero nye na Allah sura ma mena sira ni mene anda fe ka sira ni bila ama deme anyere se kula aka ala ko sira fe ko reke abi se ka ala ko dimo ko ma to mina angonu ba demo la abi duwo ka anyero nye abi duwo fana ni na fe ko sebe ala ka ni sababa be wala hamdan kaseera angka bukan au pota punya nababe popo punya la ayo alhamdulillah alamin summa salatu wassalamu ala rasulillah Allah sallallahu alaihi wasallam Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ambe Allah subhanahu wa taala ko gambar kada. Kashogo Amadu Sidibe ko panigo Amadu. Aywa. Norotri. Sidibe. Kashogo fo. Shogo e ko ba de ke wa ko ba ke badu. Aywa. Ko ba ke masa amba fo ulena. Ndeka ko rafa bijibenga. Aywa. Ma chambe ala kira ko fo. Nga olu ka alakira kono amase dusukuna cekele min be ni ne ya do ko ka alakira kono ye a dusukuna na ke walila o shugo amadu siribe ye aywa ibe suma kira ka mawludula ibe suma ko beke kira kono fe dama dama ye kira kono abe fodala aywa kira kono kira ibla baram na iko ke kira kono ni kira ka debe kuma fora iko ke o kira kono do kuma Zawiya sigabo awo shiriye awo chamange o neni ngora ga do Sheikh Mahmoud Kujuguni ko marala aywa ay mawludu ma fo shego yi aywa shego Amadou Siribe amata na kile sabaka folo de shego ko kira kanuwa kira ka mawludu wa kira ka nabe nyana mayla kira hine to mena aywa ne kira kanu aywa o mamna ka bako ke Mawludu la dépenser faire ke make shugo ya bele jile jetemena linga takadi shugo mawludu kujuguma mabe ma de bele watai kama de bele waduri kama de bele wakile ka ganda fulo sirika arada ka da iflani atai ka tage mawludu musagai takbir la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aywa. O janima di kana aw bule dire kisho ma. Amin. Chere la ayenda bali ba kan komboya. Ka war fille la ko atai ka ta ke molui. Ne ya dikira kan kaba. Aywa. Mbar mo kan tete bali kanu tete bali kira kanu ko aywa. Ba shawa tanni aksa banda amba fo shini kenan la ma ala ka da ana. Amin. Ba ala ka jidi. Amin. Ala ka do faraka. Ala ko ala ka bo sallallahu alaihi aywa bismillah Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau kalau kau tak ada dah, kau tak ada juga tak. Aywa. Kalau kau sendiri kau tak ada. Awak apa kau cakap ni sisa? Tahu? Apa di foka wali ni mana? Awak ni apa je jawab ni? Selama kalau ni tak ada ni mandi sekte benda ni. Yang kalau kapal funo kapal ni orang kata kapal ni bukan orang tan. Ia tadi kau kata alamnya. Cuma tebene orang muda mau gunaya, anak bapa gunaya. Kau tadi kau nak kata alamnya. Siapa yang kau tak tahu ni? Ikan pulat sekapal kapal.
ini cɛ ye fɛn min fɔ de la f'i ye ne muso sɔnna jɛ de bɛ kɛ tan n'o de b'an balakaw ye Amadu a b'a ba de bolo ne denmuso denkɛ ɲana ne balaka muso ɲana den de bɛ sɔn ne muso ma ɲa den tɛ sɔn Amadu ko k'i fo k'i waleɲuman dɔn dugutigiya ye dakan ye alimamiya ye dakan ye mɔriya yɛrɛ ye dakan ye ka dugawu b'a tɔ la kɛ dugawu tɛ mɔgɔ min kɔ i tɛ taa ɲɛ juma tɛmɛnen Amadu ye fɛn min kɛ a kɛra Ala de ɲɛna malaka fɛn fɛn bɛ yan a bɛɛ ye balo sɔrɔ ka nasɔngɔ sɔrɔ alimami aw mun nana ka foli k'an jigi de aw bɛɛ lajɛlen Amadu nana sigi an fɛ yan a sigira aw de fɛ n'aw ma jɛ a tɛ to an b'aw yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn fo dansaw la k'aw ni diya yɛrɛ misiri kɔni misiri sɔgɔnɔ misiri ani darata dara musokɔrɔw a n'a musomisɛnw ani nsabiya musow bɛɛ lajɛlen ko fo k'a fo fo k'a waleɲuman dɔn dan t'i la dɛ Siribe Baɲamaden barika bɛ la dɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn awɔ teriba t'a don dɛ nka juma tɛmɛnen a y'a fɔ terimuso taara Bamakɔ a kɛra ne la dɛ a kɔni kɛra ne la Siribe juma tɛmɛnen kɔni y'a sɔrɔ ne taara Bamakɔ a ye wula ne ta ko Fanda ko k'a ka foli kɛ Siribe fɛnɛ ye ko k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Fanda Samakɛ ko k'i fo k'i ye fɛn min k'ale bɛnkɛ ye k'a kɛra Ala ɲɛna Siribe Ala k'a to ɲɔgɔn ye awɔ Kasimu Ola alhamdulillah hamdan kaseera an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna Ala sɔnna ayiwa At-takbir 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 Suma at-takbir La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Wala alhamdulillah rabbil alamin Wadu mana songro makin Shoga mado panwa mado shoga ani malemiya tene mundukula farada sabunyuma Ambaya togo e amada bwansa Kada mina ya fo farajela kata je jamana bela jelena togo e abeka kolokolo Ola nala sonama bi wulada ina ambalima kemi ni abora ka kuma sisa no ye Alasani Dambele Alana bi kana nyeda anga shego ka kana nyeda anga pudua ka kana folike ala Ola ni Ala ka jeng ako wulada na ka be siranye Ola nga shego anga pudua aye domboloke dalasi wata ko ko mene ka di Alasani ma Ala sɔnna ko a ka o kɛ sansero k'a kɛ mundo kɔnɔ n'Ala ka diɲɛ ye alhamdulillah dugumɛnɛ sɔnkɔrɔ ye maa kɛ ne ye ta ɲɛfɔ aw ɲɛna ka tilegan in na sɔrɔ Sɔgɔmadu Ala ye a nɔrɔ da ne kan sɔrɔ a sina k'a bɔ a yɛrɛ la dɔrɔn ko an ka wuli ka taa Kasimu ka so k'an ka taa bɔ yen a balima dɔw bɔra so ka na an ka taa an bɛ taa yɔrɔ yira o la tagara dɔrɔn militi dama dama u seginna mais o militi dama dama in kɔnɔna na u taara ka taa foli kɛ an na k'u ɲɛ da an ka siniya la ani balimaya na ani diinɛ na u y'o min kɛ o ye sani a ka wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la i ɲɛ munumunu ne ka mɔgɔw sigilen don an ɲɛ tɛ tele la a ko ne ma ko Kasimu ko tele bɛ minɛ tele wari dira ma dɛ a caman a ma san de o fila a ye ɲɛ minnu na ko tele bɛ min ne ye n kunkolo siyan a ye ne muso dɔ ɲininka ko tele don ko tele bɛ magasin kɔnɔ ayiwa Ala sɔnna a y'i bolo de y'i kun ka 30 bɔ k'a di ne ma ko ka tele san ka batiri san o ka don Ala ni den dɛ Allahu takbir Allahu takbir Allahu takbir Allahu akbar la ilaha illallah Amadi Amadi Ama da
wallahi kɛlɛ ti da kɛlɛ kan Amadu ko an bɛ dugawu de kɛ ayiwa ala sɔnna an bɛ dugawu de kɛ ala ka a si kɛ nɛgɛba ye an kɔni ala kana Amadu bɔ an bolo a ka to yan yɛrɛ ala k'a to an bolo ala k'a to an bolo miliyari caman bɛ ala bolo ala k'o sɔrɔ ala ɲini ala k'o sabati ala ka kɛnɛya d'a ma ala k'o kala kira sɔli ala sini ayiwa ko Seko ka kumakan don a ka jeliba tɛ yan ne bɛna kɛ jeliba ye wa alimami don n tɛ jeliba sini fitiri ko an bɛ taa fitiri seli darakaw fɛ yen a ye nin lamɛn dɛ Alahu Akbar darakaw ko ala ye nɔrɔba dɔ di aw ma sini e ko misiri caman laban selibali tɛna to yen parce que an tɛ fitiri seli mun tugula sini Seko ko ni ala sɔnna ma ko sini fitiri k'a bɛ taa fitiri seli dara misiri la y'a fi ye an bɛɛ bɛ fitiri seli a mana kɛ min a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna a tila ka laɲinɛ Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma b'i bolo wa alisilama jamaw a bɛna kɛ to kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛna foli k'an ka Seko la Seko mana 10 di ne ma o tɛ bala ne la Seko ye 10 caman caman di mɔgɔw ne mɔ ne ɲɛna 20 caman o di mɔgɔw mɔ ne ɲɛna Seko siɲɛ 2 ye nin ye ne bɛ taa ka kuranna kalan yɔrɔ min na jɔ i la a siɲɛ o siɲɛ a bɛ 20 di kalankɛlaw ma depi an bɛ jɔ i la yen an m'a ye kalankɛbaa dɔ bɛ yen mɔgɔw bɛ kalanbaaw wele ka na 200 de d'u ma a siɲɛ o siɲɛ n'an bɛ wuli an bɛ wuli 1000 dɔw yɛrɛ ta bɛ caya ni 1000 ni Seko tɛ ne m'o ye mɔgɔ o la a fɔ yɔrɔ tɛ yan ye Seko ye bonya min kɛ ne b'a fɔ Banikɔ de k'a yira Banikɔkaw la parce que aw bɛ Seko dɔn ka kɔrɔ bɛɛ b'a dɔn Banikɔkaw fana b'a dɔn dɛ ne fana bɛ n'a seereya wallahi ɲɔgɔn na kun ya Seko kanu de na kun ya kanu de sabu n'i ye mɔgɔ kanu n'i ma gɛrɛ a la i t'a ka taabolo dɔn dɛ nka n'i ye mɔgɔ dɔn ni ɲuman ye ka gɛrɛ a la e nana ye o ɲumanya bɛ ka fɔ a ka dugu la a bɛ min fɔ e ka yɔrɔ la o ka bɔ a bɛ min kɛ a ka yɔrɔ la o ka ca e ta ye ka dɔ k'i yɛrɛ ɲɛ n'i ma fɔ i bɛ kɛ fitiriwale dɛ o la an bɛ Seko fɔ ka waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ nafolo de bɛ bɔ wari bɛ bɔ nafolo min na ala ka barika don a la ala ka Seko yɛrɛ mɛn kɔrɔ Seko ka laɲini ye min ye ala ko la yarabi ala k'a sabati a ka laɲini ye min ye kira ko la ala k'a sabati ala k'a si cɔjɔ ala ka laɲiniw bɛɛ sabati ala ka hɛrɛ k'a ɲɛ ka Seko fɔ ka waleɲuman dɔn k'a ni ce ani baraji a y'a balimaw de sɔn ni ne yɛrɛ ɲininka ne ye Seko balima de ye wa n'i ye ne ɲininka ne ye Seko dɔgɔcɛ de ye bari Seko kɔrɔcɛ min bɛ yen n'o bɛ jɔyila ye ani ne su t'an fara tile t'an fara an ye kɔrɔbari voyage bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ wa an y'a dɔn o de sababu la a dɔgɔkɛ ye ne ye n'i dɔgɔkɛ sɔn dɔgɔkɛ man kɛ k'o don dɛ o la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka laɲiniw bɛɛ sabati ala ka bɛɛ sabati ala sɔnna baara in kɔnɔ baara in nɔgɔyara maa minnu kumana ka foli k'a bɛɛ ye a dara alimami fo n'a ka nayidu minnu ye bonyaw fɔ bon n b'a f'u ye dɔrɔn u ka dugawu kɛ ne tulo bɛ min yɛrɛ la o de y'o ye n'o tɛ ko in bɛ ban don dɔ foyi t'i laban a y'a fɔ dɔrɔn ala ka an sutura yanni saya cɛ ala k'a di hinɛ di sɔrɔ foyi t'i laban ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na o bɛ ban kuli la yaw min huwa afzal don o don ala bɛ ko kuma kɛ foyi tɛ laban olu bɛ namasa sunuma la ka foli k'a don a ka kɔɲɔ don bɛɛ b'a la jinɛ b'i fɛ sanu b'i fɛ jama b'i bolo i bɛ dandanfɛnw mara i bɛ kɔnɔw kan mɛn Jibrila nana ɲininka ko bi ka di dɛ a ko Jibrila ne tulo tɛ foyi la kumakan kelen dɔ bɛ k'a fɔ dɔnkili dɔ bɛ ka da o ko Solomana o ko diɲɛ tɛ so ye n'i ye sanu mara ko o b'i ba i bɛ sa don dɔ n'i ye wari mara o b'i ba i bɛ sa don dɔ i n'a fɔ ka sangasow to a ko ne tulo bɛ nin nama de ye
Atawo fo ala ye do fara Sulumana ka jala kan. Kulu bala ale ha fa. Jama in bi fa. Siga tala. Jama bi fa. Ni tese mo ba saya yɛrɛ tɛna an to yɛrɛ a ye dugawu k'an k'an ka ala ko k'an fɛrɛ bɔ wa ko ye kun ye ne ɲɛ bɛ min na ne ni aw a y'an jija an k'a ye ka ɲa don dɔ an bɛɛ bɛna sa n'a y'a sɔrɔ an ye min kɛ o y'an ta ye ko in kun ye nin ye ala ka tuma wɛrɛ yira
Allah